Bi kunnafoni bakurubaw la an ka jamana minisiriw ka nɔrɔbila minnu bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan ni an ko ma ko chef de cabinet olu kɔni ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ o kɔni kɛra kunun premier ministre yɛrɛ Jabala la. Jabi ale kɔni bɛ sangaba la ni seli ɲɛkɔrɔla in yɛrɛ la an bɛna ɲɛfɔli k'aw ye o kow la. An ka jamana kɔfɛ kibaruyaw la Yemeni jamana kan maa dɔw kɔni tun ye marifa ta k'u ka jamana yɛrɛ tila ko olu ni jamana marabaaw yɛrɛ ko u bɛnna fo la. Kunnafoni bakurubaw ye ninnu de an bɛna dɔ fara minnu kan ka warawala aw ye ka kɛ ni bi seliba kalo tile 8 hijira 1441 donna ɲɛtaa jakanso lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ni su. I n'a fɔ laadala an bɛ to ka kunnafoni kɔni dayɛlɛ ni bataki kɛrɛnkɛrɛnnen bataki min kɔni bɔra an ka jamana kɛnɛya minisiri so yɔrɔ ka kɛ ni coronavirus yɛrɛ kunkanko kibaruyaw ye an yɛrɛ ka jamana kan nin wagati kofɔlen na. An ka jamana kɛnɛya minisiri so ko k'a da maliden kɛrɛnkɛrɛnna bɛɛ lajɛlen tulo kan ko k'a ta bi donya kɔni na juillet kalo tile 29 san 2020 don ko sɛgɛsɛgɛli kɔni bolila maa 253 bɔɲɔngo de kɔni na. O sɛgɛsɛgɛli ninnu kɔni kɔfɛ a kɔni nana ye k'a fɔ maa 253 in kɔni kɔnɔna na coronavirus kɔni yera maa 1 de la jamana yɛrɛ mumɛ bɛɛ lajɛlen na. O kɔni tɛmɛnen kɔfɛ a kɔni yirala k'a fɔ ka kɛ ni bidonya ye maa 8 olu kɔni kɛnɛyara ka bɔ bana in na olu seginna u yɛrɛ ka denbaya la wa tare maa fatuta kɔni o ma sɔrɔ o kulu ninnu kɔni na. A kɔni yera maa min na an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na o bɛ tali kɛ Bamako Faba sigida 5nan ni an ko ma ko commune 5 o maa 1. A kɔni yirala k'a fɔ kabini coronavirus kɔni donna an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ kana se bidonya ma a kɔni banabaatɔ tari jɔ fo maa 2521 bɔɲɔngo la wa a kɔni yirala k'a fɔ maa fatuta u taara bɛn maa 75 la. O maa 75 n'i y'o jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa 49 olu ka fatuli kɛra u yɛrɛ Jabala la ni o ma kɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw ka bolo kan. A yirala k'a fɔ maa kɛnɛyata kabini coronavirus kɔni donna Mali kɔnɔ kana se bi ma u kɔni nana jɔ maa 1927 bɔɲɔngo la. Ɲininiw kɔni bɛ senna halisa ni maa minnu kɔni gɛrɛla ɲɔgɔn na ni an k'olu ma ko personne contact walasa ka se ka olu yɛrɛ don u bɛrɛla cogo min na. Ni waati in kɔni na sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ ka boli maa 208 bɔɲɔngo kan walasa k'olu ka lahalayaw yɛrɛ jateminɛ. Kɛnɛya minisiri so ko an ka jamana marabaaw kɔni kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan walasa coronavirus yɛrɛ an bɛ se ka kisi a ma i ka se ka i yɛrɛ kisi walasa ka i yɛrɛ kɛrɛfɛmɔgɔ kisi ko bɛɛ ka i jija ka o fɛɛrɛ ninnu matarafa walasa bana in yɛrɛ bɛ se ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na. Faamuyali ko ɲuman ko k'o da nin communiqué in kan. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ka jamana minisiriw ka nɔrɔbila minnu kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔ nin wagati in na ni an ko ma ko chef de cabinet olu kɔni ka lajɛ fɔlɔ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ o kɔni kɛra kunun tarata juillet kalo tile 28 san 2020. N'i ye lajɛlen in kɔni jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a kɔni ɲɛmɔgɔya tun bɛ marabolo ɲɛmaa yɛrɛ bolo ni o ye Dr Bubu Sise ye. Nin kɔni lajɛ in kɔni kun fɔlɔ ye. A kɔni yirala k'a fɔ ko jamana marabolo ɲɛmaa Dr Bubu Sise ko a ye foli bila ka taa minisiriw ma minisiri minnu kɔni farala baara kan nin wagati kofɔlen na. Amadu Ɲambele ale ye ɲinini k'a ko kan an ka jɛ ka an tulomada olu fɛ. Walasa an ka jamana bɛ degun min kɔnɔ a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ o kɔnɔna na cogo min na marabolo kura o bilara sen kan an ka jamana kɔnɔ kabiri ntɛnɛn tɛmɛnen o marabolo kura min ni o bilara sen kan kununko u ka ɲɔgɔn ye kunfɔlɔ kɔni kɛra jamana yɛrɛ marabolo yɛrɛ ɲɛmɔgɔ dagayɔrɔ la ni an b'a fɔ ma ko primature sigi yɛrɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔ bolo ni an ko ma ko premier ministre Dr Bubu Sise. N'i ye nin sigi ta k'a lajɛ kumaɲɔgɔnyaw ni baaraɲɔgɔnyaw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Dr Bubu Sise ale kɔni bɔra ni ka dantigɛli kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ. A y'a yira k'a fɔ nisɔndiyaba bɛ ale yɔrɔ bari maa minnu talen filɛ nin ni ale n'olu kan ka ca kɛ ɲɔgɔn fɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye maaw ye minnu ni o hakili juru caninen don. Maa 3 yɛrɛ b'a la minnu ni olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tun bɛ ale ka marabolo kɔrɔ kɔnɔna na. Ni ye minisiri Cɛbilen Darame ta k'a lajɛ ale min ɲɛsilen don anw ka jamana ani jamana wɛrɛ kɔɲɔw bɛ se ka sabati cogo min na ka taa se Bubakari Alifa Ba ma ni ale yɛrɛ minisiri ye min sigilen don mara yɛrɛ cɛmabɔli ma ka taa se kalafili yɛrɛ labɛnni ko kunna anw ka jamana kɔnɔna na ka taa se général Ibrahima
Ibrahim Dairu Dambele ma ni ale yɛrɛ ministre ye min sigilen don jamana yɛrɛ lakanani ko kunna ka taa se an ka kɛlɛkɛcɛkɔrɔw ka kɔɲɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min na ninnu maa saba kofɔlen kɔni bɛɛ lajɛlen ni dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise u ye cɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ maa kura wɛrɛ saba olu nana fara ni maa kofɔlenw kan ni o ye ministre min yɛrɛ sigilen don an ka kiiriko kunna ni o ye Kasim Tapoye ka taa se ministre min yɛrɛ sigilen don jamana yɛrɛ kɔnɔna lakanani ko kunna ni o ye général Musa Bemba Keita ye ka taa se ministre min yɛrɛ sigilen don an ka jamana yɛrɛ sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogo min na ni o ye Abdoulaye Dafe ninnu maa ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ka ɲɛfɔcogo la ale kɔni b'a jigiya k'a fɔ ninnu na baara ɲɔgɔn kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma jamana min ni a bɛ degun kɔnɔna na a bɛ waati jan bɔ o cogoya kelen na dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise a ye wele bila ka ɲɛsin M5 RFI ma minnu kɛlen don ka lamaga yɛrɛ bolo da ka yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Bokar Keita a ka walan yɛrɛ sɛbɛn a kɔni ye wele bila o ma ka yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Bokar Keita a bolo kɔni janen don M5 RFI min b'a to u yɛrɛ bɛ se ka na cogo min na marabolo yɛrɛ tɔgɔ u ka se ka bila sen kan ni an b'a fɔ o ma ko gouvernement d'union nationale dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ka ɲɛfɔcogo la ni ye Mali ta k'a lajɛ fanga masurunyanaatɔ ni an b'a fɔ o ma majorité ka taa se fanga sinamatɔ ma ni a bɛ fɔ o ma ko opposition ni y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa hakili juru canenw maa kodɔnbaw maa minnu ni jamanajɔ yɛrɛ dusukolo bɛ o la o bɛ sɔrɔ ni jɛkulu fila bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o kama ale kɔni bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma min b'a to tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o yɛrɛ bɛ se ka sabati joona joona an ka jamana filɛ dingɛ min kɔnɔna na a bɛ se ka bɔ o dingɛ kɔnɔna na wa an ka jamana filɛ kisa min kan a mago kɔni tɛ k'a fɔ sini an na baaraw kɛ cogo di a mago b'a la bi yɛrɛ de baaraw ka daminɛ wa olu baaraw kan ka daminɛ joona joona min b'a to jamana in yɛrɛ a bɛ se ka kun bɔ ji la cogo min na nin kɔni kɛra dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ka dususuma kumaw ye dantigɛli minnu kɔni kɛra fɛ kununko conseil de cabinet yɛrɛ kuncɛyɔrɔ la kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ a la don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛliko la tele ɲɛta filɛbaaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah ani seliba cɛ kɔni ye panko kelen ani ɲɛwawa ye ni seliba kɔni jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin kɔni ye seli ye min kɔni ka bon silamɛw bolo kosɛbɛ bawo nin kɔni ye seli min kɔni ni a kɔni ɲininen don dutigi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ a kɔni dalen don seko kun walasa ka se ka laya kelen kɔni faga denbaya la o kɔni kama an kɔni wulila k'an sɛnsɛn ka se an ka karamɔgɔba ma n'o ye imam Usman Saida Samake walasa a ka se ka fɛsɛfɛsɛli kɛ an ye laya ko yɛrɛ a ko bɔra yɔrɔ jumɛnw na ka na se bi ma ani laya yɛrɛ fagali a kan ka faga wagati jumɛnw ni wagati jumɛnw na Abdul Aziza Dumbiya ale n'a ka jatala Salifu Ɲare u seginna ni seereya minnu ye an ka jɛ ka an ɲɛmada olu fɛ fɛn min ye tile fila ni kɔnɔna ye dɔrɔn ni Alahu subahanahu wa taala sɔnna ma fɛn min ye seliba ye an kɔni an bɛna ale ɲɛnamayali baaraw kɛ o de hukumu kɔnɔna na silamɛ ɲuman fɛn ni Alahu subahanahu wa taala ye lahiya se k'i ye i k'a san i k'a faga i ka denbaya la o de ye waleya min n'ale kan ka kɛ fɔlɔfɔlɔ min ye lahiya faga seli ni selikɛnɛw banna waleya min kan ka kɛ fɔlɔfɔlɔ an y'o o ta an ka nabi ɲuman tɛmɛnen na min ye Ibrahim alayhi salatu wa salamu ye ale ka waleya don waleya min n'a kun y'a layidu ta Ala ye kana ye den sɔrɔ k'a b'a faga Ala ye Sagafat sunna ye Sayyidina Ibrahim alayhi salam Abul Anbiya Ala ka ciden ba caman tɛmɛnenw olu fa Sayyidina Ibrahim fɛn min ye seli sagafaga ya sunna daminɛna Ala ka ciden Sayyidina Ibrahim de la tuma min na a y'a ye sigo la k'a bɛ ka a denkɛ kantigɛ Ala ye tuma min na mɛlɛkɛ y'o yira Ala sigo la nabi ɲumanw dun ka sigo tɛ sigo gansan ye ni Ala ye fɛn min yira olu la sigo la o kɔrɔ de ye k'u k'o kɛ o tuma a ye den wele k'a fɔ den ɲɛna ko Ala ye a yira n na sigo la ko n k'i da k'i kantigɛ ale Ala ye yali i ko cogo di den ye fa jaabi a ko n fa if'al ma tu'mar Ala ye yamaruya k'i ka min kɛ a kɛ kana hali ila ni Ala sɔnna i bɛna na ne sɔrɔ sabaribagaw la problème foyi t'a la n fɛ e ni ne bɛ an ka Ala ka yamaru kan an ka labato tuma min na wagati fɔlen sera Ala ka nabi ɲuman Sayyidina Ibrahim a y'a denkɛ da Ismail da ka muru da kan na k'a b'a kantigɛ yɔrɔ min Ala ye a denkɛ ta ka bɔ yen ka sagajigi belebele o bila a nɔ la a y'o kantigɛ k'a ta o don na fo na se Alakira Mamadu ka cidenya ma kisi ni nɛɛma b'a ye
ni kɛra y'o suna ni kɛra sabatira o kan a n'a manton silamɛw sabatira o kan o de bɛ to sen na inshallah fo ka taa se alikiyama jɔ dɔ ma mɔgɔ si se ka wuli ka bɔ yen o de ye sagafaga sunna ye. ni kɔni ye ni lahiya faga seli ni tagala silamɛ kɔni n'Alahu subahanahu wa taala lahiya se k'i ye ni selikɛnɛw jiginna a ɲininen do i fɛ i ka lahiya de faga fɔlɔ i ka sɔrɔ k'i ka baara tɔw kɛ ani selikɛnɛ bɛ jigi misiri min na fɔlɔ a ka kan imamu n'a sɔrɔ lahiya se kɛra imamu ye imamu de perepere kan ka lahiya faga fɔlɔ silamɛ ɲuman tɔw ka sɔrɔ ka tugu o la. lahiya faga wagati normal la daminɛ ye de ni selikɛnɛ jiginna ni alimami ye selikɛnɛ jigin ni silamɛw ye o tuma alimami yɛrɛ kan ka baara fɔlɔ min kɛ o ye k'a ka lahiya k'a kantigɛ n'o banna silamɛw bɛɛ lajɛlen kan ka alimami ladege n'u ka lahiyaw kantigɛli o de ye saga faga wagati a fɔlɔ ye nka saga fagali seli a bɛ bɛn tile 3 de ma ni mɔgɔ min y'a ka bagan sɔrɔ seli don fɔlɔ n'i y'a faga a ka ɲi n'i y'a sɔrɔ seli tile 2nan n'i y'a faga a ka ɲi n'i y'a sɔrɔ seli tile 3nan n'i y'a sɔrɔ a ka ɲi ka d'a kan o bɛɛ lajɛlen faralen don seli don. a ɲininen bɛ silamɛ ɲuman kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ni Alahu subahanahu wa taala lahiya se k'i ye i ka dɔ di dɛsɛbagatɔw ni misikinaw ni yatimɛw ma olu fana bɛ se k'u yɛrɛ la nisɔndiya n'o ye cogo min na seliba nin kɔnɔ bɛn ani keleya ni nisɔndiya kɔnɔ. halisa ka kɛ ni seliba surunya lahalaw ye ni ni seli kofɔlen kɔni jateminɛ i b'a ye k'a fɔ a girinkajɔ kɔni ka bon kosɛbɛ bawo hali ni ye musolakaw jateminɛ nin ko in na i b'a ye musolakaw kɔni ma to kɔ nin ko in na kosɛbɛ bawo kɔni bɛ masiri caman kɛ i n'a fɔ masiri dɔ kɔni ni an ko ma ko jabi ye masirifɛn a kɔni bɛ kɛ musow fɛ kabini lawale la ka na se bi ma o kɔni kama an kɔni gɛrɛla maa dɔw la ni olu yɛrɛ ye jabidalaw ye ka taa se muso minnu kɔni taara jabida la nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na u yɛrɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye jabi yɛrɛ nafa ani a kow la. Maimuna Kulubali ani Musa Jalo tɛnɛɲɛta tɔgɔ la u se ka na ni min ye an ka jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Jabi ye fɛn ye min ni ale man ka di kosɛbɛ an musolakaw yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnniyala masiriko ta fanfɛ wa jabi ye yiri min ye yiri barikamaba don kɛrɛnkɛrɛnniyala hali diinɛ yɛrɛ ta fanfɛla la a bulu o bɛ kɛ fɛn caman ye fo ka taa se a mugu ma o de okumu kɔnɔna la ani seli tɔ panko kelen ani ɲɛ wagawaga an musolaka caman bɛ ka wuli ka se jabidalaw ma yaasa an bɛ se ka an yɛrɛ labɛn ka seli kɛ nisɔndiya ye cogoya min na an balimamuso minnu ni olu ka baara ɲɛsinnen don jabida ma olu bɛna ɲɛfɔli caman kɛ an ɲinan jabi ko kan ani modèle jumɛn ni modèle jumɛn bɔra ale ni nafa jumɛn bɛ jabi la. Bon nafa ba de bɛ jabi la. Jabi nafa yɛrɛ fɔlɔ ye mun ye sen jɛman yɛrɛ k'a jira k'a fɔ ko cɛ ni muso ka différence c'est la première fois que jabi o bɛ jabi ye première fois ye o la donc o la muso yɛrɛ ka masiri fɔlɔ bɛ na jabi la parce que kɛra cogo cogo la misɔrɔ b'i kunna k'a dɔn k'a fɔ nin ye muso ye ou bien nin muso in ye mɔgɔ nin bɛ nin ye furulen ou bien nin ye muso gana ye donc jabi de b'o jira. Donc ni muso gana an fɛ yan farafinna muso gana yɛrɛ bɛ différence ni jabi ka sɔrɔ jabi t'a sen na muso furulen fana bɛ différence ni jabi de jabi nafa ka bon hali ni ye jabi da ni ma poronin k'a la ni ye jabi da ka se siɲɛ 3 ma jabi bɛ fin o ye jabi ye ka sɔrɔ poronin ma k'a la lemurukumuni ma k'a la fosi foyi essence ninnu parce que o bɛɛ bɛ kɛ jabi la sa pour que a ka fin a ka mɔgɔw ɲɛfa mais hali ni m'o k'a la n'i ye jabi da ka se siɲɛ 3 siɲɛ 4 ma n'i yɛrɛ kɔni ma peresa la n'i y'a da hali kɔli ɲɛgɛnni mun fila n'i y'a da ni dɔɔni sera i bɛ kɔli ko k'a bɔ a la i t'a tereke i bɛ kɔli to i sen na dɔrɔn ka ji kɛ k'a ko i bɛ segin ka jabi wɛrɛ d'a la n'i y'o kɛ ka se siɲɛ 3 ma jabi bɛ fin i n'a fɔ i bɛ kɔli poronin k'a la cogoya min na mais bɛɛ tɛ se k'o sigili de kun o kama donc fɛn bɛ k'a la mun bɛ se k'a teliya k'a se lafiya yɔrɔ ma o ye i n'a fɔ poronin ni lemurukumuni ni essence ninnu bɛɛ bɛ kɛ jabi la pour que a ka se ka teliya. Bon nafa caman bɛ jabi la dɛ jabi nafa tɛ dɔn ka ban jabida yɛrɛ ye musow yɛrɛ ka masiri dɔ ye fɔlɔ jabi ka ɲi bon a kan ka furumuso yɛrɛ bɛ k'i sen na seli in yɛrɛ la nafaba de bɛ jabi la hali an ka kɔɲɔmusow yɛrɛ n'i y'a mɛn ko kɔɲɔ jabi ye fɛn dɔ de ye fɛn min don ala yɛrɛ kɛn bɛ ka barika don jabi yɛrɛ la musow ka fɛnba jabi ye fɛn belebeleba ye musoya yɛrɛ kɔnɔna nin na modèle caman bɔra dɛ yiribulunin bɔra wa giraginin bɛ yen nɔ u b'a fɔ modèle dɔ fɛnɛ ma ko jɛnɛ misiri o fɛnɛ bɔlen don wa bɛɛda fɛnɛ bɛ yen nɔ
bon jabidalaw ka kɛcogow tɛ kelen ye dɔw bɛ jabi yɛrɛ kɛ simplement foyi tɛ ɲagami a la bon pour que a ka teliya yɛrɛ an bɛ fɛn wɛrɛw ɲagami a la k'a teliya an bɛ lemurukumuni ɲagami a la o b'a teliya ani essence dɔw yɛrɛ ni jabi ma sira sɔrɔ an bɛ Nescafe mugu k'a la ne kɔni bɛ min sɔrɔ ka f'u ɲɛna muso bɛɛ ka bɔ ka jabi da jabi de ka ɲi ala da i bɛ jabi ɲɔgɔnna minnu sen na jabi yɛrɛ bɛ mɔgɔ yɛrɛ kanu don mɔgɔ la muso min bɛ jabi da ani min tɛ jabi da olu cogow tɛ kelen a kan ka musolaka bɛɛ k'i sen ɲɛgɛn hali ni ma se ka kundilan sɔrɔ disa yɛrɛ bɛ yen i b'o meleke kunna mɛ senkɔrɔla ni fini a bɛ muso yɛrɛ ko ja i cɛ ye muso bɛɛ ka bɔ ka jabi da jabi ye masiri min ni a man ka di an musolakaw ka fan fɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye an ka farafin jabi ye nka maa caman bɛ yen nɔ teliya yɛrɛ hukumu kɔnɔna la ni olu fana bɛ ɲɛsin cadiɛni ma ni dɔw b'a fɔ a ma ko hindu jabi o hukumu kɔnɔna la an balaka caman bɛ yen nɔ minnu ni olu bɛ jabi da yaasa k'u furukɛw la nisɔndiya ne nana jabi da parce que an bɛ taa selikɛ la fana bon i b'i tɔɲɔgɔnw bɛ jabi b'u sen na jabi ka di ne yɛrɛ fɛnɛ ye wa jabi ka di ne cɛ fɛnɛ ye ne bɛ jabi da o de kama nafa belebeleba de bɛ jabi la ne bolo parce que musoya yɛrɛ la jabi ka ɲi muso sen na toro ne kɔni ka avis kɔni ye dɔrɔn ni ne yɛrɛ bolo jabi de bɛ muso yɛrɛ pari kosɛbɛ parce que hali ni m'i kun dilan disa bɛ k'i kun na kunkolo tɛ yen mais senkɔrɔla kɔni bɛ yen c'est pourquoi ne bɛ jabi da ka da jabi yɛrɛ nafa kosɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la furakɛli ta fanfɛlaw la fo ka taa se a bɛ se ka kɛ fɛn caman min ni a bɛ farikolo furakɛ a bɛ kɛ sɔnu na fo ka taa se kunsigi furakɛlaw ma wa maa dɔw fana bɛ a ta ka kɛ gomaji o de hukumu kɔnɔna la an ka karamɔgɔba dɔ bɛ yen nɔ ale bɛ ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ ko silamɛya yɛrɛ ye jabi yɛrɛ yamaruya masiriko ta fanfɛ ale ni fɛn wɛrɛw o kuma jabi an ka dɔɔni fitinin na a kan an b'a jigiya k'a fɔ yiri don minnu bɛ o domaine maîtriser ka tɛmɛ an kan kosɛbɛ olu de bɛ se ka o déterminer fana ka tɛmɛ an kan nka an ka faamuya fitinin kɔnɔ jabi kɔni dali a bɛ daga silamɛya sariya kɔnɔ kelen a filanan min zinatil mar'a jabi bɛ jate musow ka masiri dɔ ye ka da kan Ala subhanahu wa ta'ala ye muso ka masiri fɔ ka masiri tila ka taa tilayɔrɔma fila masiri min n'a bangelen don ani masiri min yɛrɛ ye masiri dogolen o kuma dɔ la jabi bɛ se ka fara masiri bangelenw kan a kɛra ye sutati don a la walima kuma dɔ la sutati bɔra a la o kuma yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'o yɔrɔw bɛ se ka ye silamɛya ka sariya la o kuma sentafura o y'o dɔ ye o y'a dama kiri wɛrɛ ye o kuma an ma jabi yɛrɛ kɔni kiri kɔni ye kiri ye masiri don n'i y'a da k'a ban waati min na a dalen kɔ i sen na i bɛ se k'i ka batow kɛ n'a ye ka d'a kan dɔw bɛ ɲininkali kɛ a batilen b'i sen na waati min ka d'a kan minɛn minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan fo ka taa se fini ninnu ni fɛnw ma an tɛ o minɛnw cogoyaba dɔn nka an ma n'a kɔni jabi baaraw kɛra k'a ban a baaraw bannen kɔni kɔfɛ ka ban a farala muso ka masiriw kan seli bɛ se ka kɛ n'a ye fɛn wɛrɛ bɛ se ka kɛ n'a ye o kuma an ma fo sariya yɛrɛ y'a autoriser cɛ ka hali a da bongo si la an ka to hakili la k'a fɔ a bɛ wagati jan bɔ jabi ale la kodɔnnen don kosɛbɛ diinɛ hukumu yɛrɛ kɔnɔna la k'o sababuya kɛ fura caman bɛ bɔ ni yiriko fɔlen na ni a bɛ kɛ fɛn caman ye a ka ɲi farikolo ma a ka ɲi sɔnni ma kunsigi a ka ɲi o ma o de la an ka kungobaw an ka kɛnɛ duman o kɛnɛ duman ni olu ye nisɔndiya kɛnɛw ye k'a ta kɔɲɔ denkuluw la a bɛ yamaruya olu tigilamɔgɔw k'a da u bolow la ani u sew k'o sababuya kɛ k'a bɛ maa kisi fɛn caman ma ɲɛjuguw fo ka taa se suyalakow ma nka an bɛ wagati min i n'a fɔ bi farafinna ale ni diɲɛ fan wɛrɛw la i bɛna ye k'a fɔ jabiko fɔlen ale ye mandiya sɔrɔ wa a kɛra sangalafɛn ye farafinna fo ka taa se farajɛla ma minnu b'a tubabuta da ani minnu b'a farafinta da o de hukumu kɔnɔna la an b'a fɔ an balakaw ye ka da jabi ka ɲɛ a n'a nafa kosɔn an bɛɛ lajɛlen k'an cɛsiri jabida fɛ kosɛbɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka san caman caman yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛ la ka kɛɲɛ ni an yɛrɛ ka jamana waati laban politikiko lahalaya ye mouvement M5 RFP maaw o kɔni ye sɛbɛnfura min kɔni kɔnɔna na o kɔni kɛlen don ka sɔnni sigi an ka jamana ɲɛma Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga bila kan ni ye nin sɛbɛnfura in kɔni jateminɛ ka lajɛ i b'a ye k'a fɔ o kɔni a bɔ a nɔgɔnin na CEDEAO maaw kɔni bɔli min kɛ yan ni u yɛrɛ tilala ka taa lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni u k'a ma ko mini sommet n'o kɛra Ɲame ni o yɛrɛ kɛra jabaranin fɛ n'u k'a ma ko visio conférence ni o lajɛ kɔni kɛnɛ kan jamana ɲɛma tɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko Elhaji Ibrahim Bokar Keita ko k'a to a ka fanga la Amadu Ɲamele ale ye ɲinini dɔw k'a ko kan an ka jɛ ka o sira ninnu lajɛ ɲɔgɔn fɛ
ka kɛ ni gwɛlɛya min bɛ anw ka jamana kɔnɔ kabiri juin kalo yɛrɛ tile 5 san 2020 ni an filɛ o kɔnɔna na jɛkulu dɔ bilara sen ka anw ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'a ma mouvement du 5 juin RFP olu ka lamaga walima olu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsira jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ma ni o ye Ibrahim Boubacar Keita ye k'a fɔ a ka walan sɛmɛ o jɛkuluba in kɔni ka wulikajɔ o ma dogo diɲɛma si la o kama Mali yɛrɛ bɛ jɛkulu dɔ kɔnɔna na ni o ye farafinna tilebi jamanaw ka jɛkuluba ye ni a bɛ f'a ma ko CEDEAO hali y'a sɔrɔ waati tɛmɛnenw na u kɔni tun ye maa dɔw bila ka na anw ka jamana kɔnɔna na hakili jagabɔ yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na an ka jamana ka se ka bila basigi yɛrɛ minɛn kɔnɔna na o wulikajɔw kɔfɛ masakɛ 5 minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nana anw ka jamana kɔnɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na CEDEAO yɛrɛ tɔgɔ la min b'a to halisa malikaw yɛrɛ bɛ se ka bɛn cogo min na ntɛnɛn tɛmɛnen CEDEAO kɔni ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min ni hali y'a sɔrɔ a kɔni kɛra ja yɛrɛ ta sira fɛ an b'a fɔ min yɛrɛ ma ko visio conférence u kɔni nana hakilinaba dɔw ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma M5 RFP maaw ɲininkali olu kɔni y'a yira k'a fɔ CEDEAO kɔni u dalamaga nka u kɔni ma kuma CEDEAO filɛ ka hakilinata minnu ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma u kɔni ma Mali yɛrɛ jate cogo si la walima u ma wulikajɔ kɛbaw u ma olu kɔni ta ba la cogo si la bari n'i ye CEDEAO ka sɛbɛnfuraw ta k'a lajɛ u kɔni kumanen don fɛn min kan o de ye kalafili yɛrɛ wasabulonko yɛrɛ ta fanfɛla ka taa se jamana yɛrɛ sariya bulonso min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko cour constitutionnelle CEDEAO maaw da nana don nukisa damadɔ de la ni ka fɛsɛfɛsɛli ko la wa fɛɛrɛ minnu yɛrɛ bɛ CEDEAO bolo CEDEAO nan'i da don la ni ka fɛsɛfɛsɛli kɛ o la nka ni dun ye M5 RFP ta k'a lajɛ olu ka laɲini o de ye jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita a ka walan sɛmɛ gwɛlɛyaba minnu bɛ jamana kɔnɔna na u da nana se olu bɛɛ lajɛlen ma o ye M5 RFP ka laɲiniw ye kɛnɛya ka se ka sabati Mali yɛrɛ kɔnɔna na o cogo kelen na kalanko o ka se ka sabati o cogoya kelen na lakanabaliya min ɲɔɲalen don anw ka jamana kɔnɔna na Ibrahim Boubacar Keita min taara k'a fɔ a bɛna o lakana yɛrɛ sabati olu si tɛ ka sira sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen wuli ka jɛ M5 RFP fɛ min b'a to Ibrahim Boubacar Keita a ka se ka a dɔnsen yɛlɛma walima a ka fanga yɛrɛ bila nka n'i ye CEDEAO ka lajɛrɛ ta k'a lajɛ kuma kɔni ma boli ni si kan kuma kɔni nana boli min kan o de ye kalata yɛrɛ ani cour constitutionnelle yɛrɛ ka kisaw ye a barata CEDEAO dun ye kangari gɛlɛn kɔni sɛbɛkɔrɔ da malikaw ye ntɛnɛn tɛmɛnen bari u y'a yira k'a fɔ CEDEAO ka hakilinata talenw ka bɔ ka bin sɔsɔli kana don a la cogo si la fan yɛrɛ fila si fɛ fanga masurunyanaatɔ ka taa se fanga yɛrɛ sinamatɔ ma n'i ye nin kuma ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ M5 RFP maaw y'a yira k'a fɔ CEDEAO kɔni tɛna se ka olu bagabaga ni ka bɔ u dabolo kan bari Mali ye jamana ye hakɛ kɔni kan ka ɲini jamana min kɔnɔna na o sariya jamana don nka ka taa ye k'a fɔ CEDEAO kɔni bɛ olu bagabaga ka fɔ u na ɲangili ta ka bi olu kɔni kan a bɛ fɔ min yɛrɛ ma sanction o kɔni kuma in ni sababa tɛ cogo si la o kama M5 RFP u y'a yira k'a fɔ seliko de kosɔn olu kɔni ye kɛlɛ sunsoro nin waati in na nka ni seli tɛmɛna u na kɛlɛw da don ka ɲɛsin Ibrahim Boubacar Keita ma an bɛ don min na komi bi CEDEAO maa bɛ se k'a fɔ a solila nka a ma tagama M5 RFP u kan ka lajɛrɛ kɛ ka se ka u fɛla walima u ka hakilinataw yira jamana kɔnɔdenw na kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ o kisaw la don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛliko la teliɲɛta filɛbɔ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah ka kɛ ni coronavirus bana lahalaya ye anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na ni aw hakili b'a la marisi kalo tɛmɛnen san 2020 jamana karandaw sanfɛla ani dugumala olu kɔni bɛɛ tun datuguna nka sibiri tɛmɛnen ka kɛ ni juin kalo tile 25 ye an ka jamana ɲɛmaw kɔni nana an ka jamana sanfɛ karandaw dayɛlɛ ni an k'olu ma ko frontière aérienne walasa pankuru bɛ se ka wuli ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na pankuru wɛrɛw bɛ se ka jigin an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ cogo min na nka n'i ye nin baara ninnu kɔni jateminɛ k'a lajɛ a kɔni dalen don lahalaya dɔw kun bawo tamakɛla minnu kɔni kan ka bɔ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ani tamakɛla minnu kan ka don an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ waleya dɔw kɔni sigilen don sen kan u kan ka o waleya ninnu kɔni matarafa walasa u ka se ka u ka taama yɛrɛ kɛ sabati fɛn ye cogo min na Amadu Ɲanbele ale ye sɛgɛsɛgɛli k'a ko kan an ka jɛ ka an ɲɛmada o sɛgɛsɛgɛli ninnu na ka kɛ ni coronavirus bana walankatali ye diɲɛ bonnaku kan o kɛra sababu ye diɲɛ yɛrɛ jamana caman bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen u ka jamana yɛrɛ dancɛw suwa o togo kelen na anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na wulikajɔ tun kɛra anw ka jamana faamaw fɛ ni ka jamana yɛrɛ dancɛw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen suwa duguma siraw ka taa se sanfɛ siraw fɛ pankulu yɛrɛ na siraw fɛ o kama hakili jagabɔ ka kɛ ni coronavirus yɛrɛ bana seginni kɔ nin waati laban na anw ka jamana dancɛw dɔw kan ka dayɛlɛ wa an bɛ se k'a fɔ dɔw yɛrɛ dayɛlɛla nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankulu jigiso o kɔni dancɛw dayɛlɛla kabiri juin kalo yɛrɛ tile 25 hali ni y'a sɔrɔ jamana yɛrɛ duguma siraw olu fɛnɛ kan ka dayɛlɛ ka bɛn ni juin kalo yɛrɛ tile 31 san 2020 min ni an filɛ kɔnɔna na pankulu jigiso ta sira fɛ sariya kisɛ damadɔ bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni talen don ni malika yɛrɛ bɔra kɔ kan walima ni dunan min bɔra jamana wɛrɛ la ni nana se Bamakɔ yɛrɛ pankulu jigiso la sariya kisɛ dɔw bɛ yen nɔ f'i ka olu matarafa walima i ka jɛ ni olu ye min
min b'a to baara in yɛrɛ sabatiko ɲuman o bɛ se ka bila sen kan cogo min na a fɔlɔfɔlɔ ye dugutagala min kɔni mana bɔ jamana kɔ kan ka na anw ka jamana kɔnɔna na fo a ka sɔrɔ sɛbɛnfura dɔ b'i bolo sɛbɛnfura min kɔni ni o yɛrɛ ye sɛgɛsɛgɛli ye coronavirus bana b'i la walima n'a t'i yɛla fo sɛbɛnfura jɔnjɔn ka sɔrɔ i bolo min ni a tɛ tɛmɛ tile 7 bɔɲɔgɔnko kan o cogoya kelen na ni o sɛbɛnfura kofɔlen kɔni ma sɔrɔ i bolo i kɔni bɛ i bila Bamakɔ yɛrɛ pankolonjigiso o kɛlen don ka maa minnu ta nin baara kofɔlen in kɔnɔna na i bɛ i bila u yɛrɛ ka bolo kan olu mana waleya o waleya f'i ɲɛna i ka don o da fɛ ni ka bɔ o da fɛ o waleya dɔw ye sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ maa la maa min ni o yɛrɛ nana ka bɔ jamana wɛrɛ la ni a nana anw ka jamana kɔnɔna na o cogo kelen na i kɔni bɛ taa bila yɔrɔ la yɔrɔ min ni i ni maa wɛrɛ tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cogo si la o bɛ se ka kɛ dunanjigiso dɛ walima i yɛrɛ ka so o cogoya kelen na o musaka ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ da o ma kofɔlen yɛrɛ kan o kɔfɛ a jirala k'a fɔ waleya o waleya bɛ yen nɔ ko kɔni bilalen don sen kan min b'a to banabaatɔ yɛrɛ ka se ka olu waleyaw matarafa i ka olu kisɛw bɛɛ lajɛlen na bato nka n'a nana kɛ k'a fɔ coronavirus yɛrɛ bana nana ye la o kama anw ka jamana faamaw olu na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka don i yɛrɛ jigi kɔrɔ o kɔfɛ a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko masque de protection o doni kɔni bɛ kɛ diyagoya i ma ni o ye nu ni da tangala yɛrɛ o kɔfɛ tɛgɛ yɛrɛ ka se ka sanuya sanga ani waati yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na ji ni safinɛ fɛ ka taa se gel hydroalcoolique ma o kɔfɛ ka farala funteli yɛrɛ ta k'a lajɛ ni o ye température ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ bila sen kan coronavirus bana kɔni mana ye la jateminɛw walima furakɛliw olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ bila sen kan min b'a to i yɛrɛ ni bɛ se ka kisi cogo min na o cogoya kelen na waleya dɔw bilara sen kan anw ka jamana yɛrɛ faamaw fɛ o de ye maa minnu yɛrɛ bɛ tɛmɛ anw ka jamana kɔnɔna fɛ yanni u ka u taa yɔrɔ yɛrɛ lasɔrɔ a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko correspondance walima transit yɛrɛ ka bolo kan olu fana kan ka nin waleya kelen ninnu bɛɛ lajɛlen matarafa wa sɛbɛnfura yɛrɛ kan ka kɛ u bolo sɛbɛnfura min b'a jira k'a fɔ tile 7 yɛrɛ kɔnɔna na walima tile 7 tɛmɛnen na u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni olu nana kɛ coronavirus yɛrɛ ta kunkanko la o cogoya kelen na masque ni o ye nu ni da tangala ye olu waleyaw kan ka bila sen kan ka taa se dɔgɔtɔrɔw ye waleya minnu fɔ min b'a to bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka kisi ka bɔ coronavirus yɛrɛ ma o waleyaw ka bila sen kan o cogoya kelen na a jirala k'a fɔ ni siga kɔni kɛra maa mun na i yɛrɛ bɛ se ka bila dunanjigiso dɔ kɔnɔ walima k'i lasago yɔrɔ la yɔrɔ min ni a kɔni kana kɛ sababu ye e bɛ se ka banakisɛ yɛrɛ lase maa wɛrɛ ma olu bɛɛ lajɛlen hakili ka to olu la o cogoya kelen na pankulu yɛrɛ bolibaw ni a bɛ fɔ o ma ko équipage olu fana kan ka bila nin bolo kelen ka sira kan o de ye k'a fɔ nu ni da tangala o doni ye diyagoya olu ma a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko masque de protection tɛgɛ o kan ka ko sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na walima ka gel hydroalcoolique yɛrɛ k'a la o cogoya kelen na ka farila funteli yɛrɛ ta ni an b'a fɔ ma ko température k'olu fana ta o cogoya kelen na u bɛ se ka bila lɔtɛli yɛrɛ dɔ kɔnɔna na n'i y'a sɔrɔ u yɛrɛ ni siga kelen don u la o cogoya kelen na mesure barrière fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni o yɛrɛ kan ka maa kisi ni ka bɔ coronavirus ma u bɛ bila o hukumu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nin ye waleyaba ye minnu kan ka bila sen kan Bamakɔ yɛrɛ pankolonjigiso la ka ɲɛsin maa yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma min b'a to anw ka jamana a na kisi ni ka tanga ka bɔ coronavirus yɛrɛ bana ma tuguni ni ka bɔ jamana yɛrɛ kɔkanna na farafinna ani diɲɛ fantɔw kunkanko kibaruyaw an ka jɛ an ɲɛmada olu fɛ ka kɛ ni coronavirus bana walankatali ye diɲɛ yɛrɛ fantan 4 yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na coronavirus kɔni kɛra sababu ye ka gwɛlɛya kɔni lase fan dɔw kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ca dɔw kɛbaw bɛ yen nɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na coronavirus kɔni ka degunba sere olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ca dɔw kɛbaw bɛ yen nɔ coronavirus kɔni ka degunba nana se olu ma hakili jagabɔ kɔni kɛra k'a fɔ coronavirus a ka degun kɔni sera ɲɛ yɛrɛ saha yɔrɔ minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko tourisme ni maaw kɔni bɛ yaala ni ka taa a yɔrɔ kɔfɛlenw lajɛ diɲɛ yɛrɛ bunna k'u ka degunba kɔni nana se olu ma bari a yirana k'a fɔ coronavirus kɔni bɛna tiɲɛni min kɔni don tourisme yɛrɛ kun a bɛ taa se fɔ $3 miliyari 300 ani 20 bɔɲɔgɔnko ma o ye nafolo kasabiba ye min tɛna sɔrɔ ɲinan yɛrɛ san kɔnɔna na organisation mondiale du tourisme ale ka dantigɛlen ye ka ɲɛfɔli kɛ a y'a yira k'a fɔ ka bɔ janvier kalo la ka na bila mai kalo yɛrɛ la nafolo min ni o kɔni tiɲɛna tourisme yɛrɛ kun a nafolo kasabi ka ca kosɛbɛ bari maaw bɛ pankolon tali min kɛ ka taa munumunu salo kɛ diɲɛ yɛrɛ bunnaku kan o kɔni bɛɛ lajɛlen jɔra o cogoya kelen na ni ye tourisme ta k'a lajɛ ni o de fɛn kɔrɔ mara yɔrɔ minnu bɛ anw ka jamanaw kɔnɔna na ka taa se diɲɛ yɛrɛ fan caman ma munumunu salo bɛ kɛ san yɛrɛ kɔnɔna na ka taa i ɲɛ da nin yɔrɔ kofɔlenw bɛɛ lajɛlen kan a yirala k'a fɔ ɲinanta kɔni degunba ye o sɔrɔ ka sababu kɛ coronavirus ye n'i ye san 2019 yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nafoloko ta sira fɛ gwɛlɛyaba tun ye tourisme yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ nka ɲinanta de kɔni o kɛra gwɛlɛyaba ye ka sigi nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ baaraw kan ni an b'a fɔ ma ko tourisme n'i ye tourisme ta k'a lajɛ maa caman kɔni b'a la minnu yɛrɛ bɛ u dahirimɛ
dahirimɛ sɔrɔ minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen l'hôtel feerelaw ye ka taa se dumuni feerelaw ma an b'a fɔ minnu yɛrɛ ma ko restaurateur ka taa se transporteur yɛrɛ ma minnu bɛ maaw yɛrɛ donni ka se dugu ni dugu ninnu bɛɛ lajɛlen ka baaraw jɔlen don nin waati ninnu na. Organisation mondiale du tourisme ale ɲɛmaw kɔni ka dantigɛ la fura kelen min kɔni bɛ se ka sɔrɔ nin kisa ninnu bɛɛ lajɛlen na o de ye wulikajɔ ani fɛɛrɛw ka bila joona joona diɲɛ yɛrɛ setigi jamanaw bɛɛ lajɛlen fɛ min b'a to fura ka ɲini joona joona coronavirus yɛrɛ la walasa tourisme yɛrɛ a bɛ se ka kisi cogo min na ni ka tanga diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na bari n'i ye tourisme yɛrɛ ta k'a lajɛ diɲɛ jamanaw bɛ yen nɔ kɔni minnu yɛrɛ dahirimɛ bɛ sɔrɔ nin n'a ɲɔgɔnna kisɛw la nka ka taa ye k'a fɔ coronavirus kɔni kɛra sababu ye ka yɔrɔ kofɔlenw bɛɛ lajɛlen datugu o kɔni ye gwɛlɛyaba de ye ka ɲɛsin o jamana kofɔlenw ma kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ nin kisa ninnu na don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli k'o la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. Farafina maaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko mission conjointe de l'union africaine ni ale yɛrɛ bɛ Sudan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'a fɔ Sudan yɔrɔ min ma ko Darfour olu maaw kɔni wele bila taratadenw Sudan faaba maaw yɛrɛ ma ni yen yɔrɔ kɔni ye Khartoum ye k'u teliya joona ka kɛlɛkɛlaw bila ka na Sudan Darfour yɛrɛ la barisa yen yɔrɔ kɔni fanfɛla la kɛlɛ in tɔ de bɛ ka juguya ka taa fɛ ni weleweleda in kɔni kɛra ka sabu kɛ sibiridenw u ka burusi kɔnɔna dɔ bɛ Sudan Darfour la yen yɔrɔ kɛlɛ kɔni juguyara kosɛbɛ o de kɔni kɔnɔna la maa caman yɛrɛ fatura farafina jamanaw ka nin kɛlɛkɛ bolo min n'a bɛ fɔ a ma ko MINUYAD olu maaw kɔni y'a ɲini teliyala kɛlɛkɛlaw ka bila ka na joona joona minɛnw yɛrɛ bɛ minnu bolo minnu bɛ kɛlɛ yɛrɛ cogoya ɲɛdɔn kosɛbɛ walasa fɛn min ye Darfour sigibagaw ye u ka se ka olu lakana cogoya min na u y'a yira k'a fɔ hali sisan u ka kumaw kɔnɔna la ko fɛn min ye Darfour sigibagaw ye k'u kɔni sɛgɛnna kosɛbɛ ko wa k'u ni basigi ani lafiya k'u ni o de kɔni ka kan k'u ni siran ni jɔrɔ k'u n'o man kan cogoya si la o de kɔnɔna la farafina jɛkulu ka ni kɛlɛkɛtɔn MINUYAD ale kɔni y'a ɲini Sudan gouvernement maaw fɛ u k'u teliya joona ka se ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ lakana barisa olu ka maaw yɛrɛ dɔgɔyali ka sɔn u ka maa caman kɔni tilatilalen don yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa olu tɛ bɔli kɛ fɛn min ye Sudan ministre de l'intérieur ye n'ale tɔgɔ ye ko Alfredi Idris ale kɔni y'a yira k'a fɔ karidenw k'u kɔni ye kɛlɛkɛla dɔw bila ka taa nin yɔrɔ kofɔlen in na walasa u bɛ se ka basigi sabati maaw yɛrɛ yɔrɔ cogoya min na a kɔni yirala k'a fɔ ko Sudan Darfour kɛlɛ kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'u ka bagangɛnnaw o n'u ka sɛnɛkɛlaw k'olu de kɔni karilen don ɲɔgɔn na k'a sabu kɛ dugukolo ko ani jiko yɛrɛ ye nin yɔrɔ kofɔlen Sudan Darfour ale kɔni kɛlɛ daminɛna san 2003 wagatiw la wa kɛlɛ in kɔni tɔ de bɛ ka juguya an bɛ don min na i n'a fɔ sisan an bɛ dugawu de kɛ Ala ka jisuma kɔni kɛ a fura ye. Yemen jamana kɔnɔna la a kɔni yirala k'a fɔ ko san caman kɛlɛ mun n'o kɔni tun bɛ nin jamana in kɔnɔ ko n'Ala sɔnna ma ko nin kɛlɛ in kɔni bantɔla de don barisa maa minnu yɛrɛ bɛ mankan na u ka jamana kɔnɔ n'u b'a fɔ olu ma ko les séparatistes du sud olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ ɲini tuguni Yemen jamana kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ k'u kɔni bɛ sɔn sigi ka fɔ ma walasa u ni gouvernement maaw yɛrɛ bɛ se ka fanga tila u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na a kɔni yirala k'a fɔ ko Sawudiya jamana k'olu de kɔni kɛra sababu ye walasa nin bɛn kofɔlen yɛrɛ ka se ka na a kɔni yirala k'a fɔ ko Yemen kɛrɛnkɛrɛnnenya la yen yɔrɔ kɔrɔ yan fanfɛla fɛ ko kɛlɛkɛlaw kɔni bɛ yen n'a bɛ fɔ olu ma ko rebelle Houthis wa n'i ye jamana dugumala yɛrɛ fana ta k'a lajɛ ko kɛlɛkɛla wɛrɛw fana bɛ n'a bɛ fɔ olu ma ko séparatistes fɛn min ye u ka gouvernement maaw ye olu kɔni bɛ k'a ɲini cogoya bɛɛ la walasa olu yɛrɛ bɛ se k'u ka sariya boli jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kan ni Sawudiya jamana maaw yɛrɛ ka finitigilakaw ka dɛmɛ ye Sawudiya jamana hali sisan a kɔni yirala k'a fɔ ko ale de kɔni bɛ kuma ɲɔgɔnyaw la walasa bɛn yɛrɛ bɛ se ka segin Yemen jamana kɔnɔ cogoya min na i n'a fɔ u ye accord mun bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la novembre kalo kɔnɔna la san 2019 wagatiw n'u b'a fɔ ma ko accord de Riyad ni o accord yɛrɛ kɔni sigira walasa ka se ka na ni fɛɛrɛw ye bɛn ka se ka segin Yemen jamana yɛrɛ kɔnɔna la cogoya min na o de kɔnɔna la kalo caman ɲɔgɔn samasama kɔni kɔfɛ fɛn min u ka kɛlɛkɛlaw ye n'u b'a fɔ olu ma ko séparatistes du sud n'olu yɛrɛ bɛ jamana dugumayan fanfɛla fɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ kɛlɛ bila ko u ni gouvernement maaw na jɛ fanga la ko ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ a kɔni yirala k'a fɔ ni nin waleya ninnu kɔni sigira sen kan don n'a nataw kɔnɔna la o na kɛ kunnawoloba ye Sawudiya jamana maaw bolo barisa olu de ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa ni maa kofɔlen ninnu yɛrɛ bɛ se ka maramafɛnw bila cogoya min na wa a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye ni maa kofɔlen ninnu ye n'olu bɛ jamana yɛrɛ dugumayan fanfɛla fɛ n'a bɛ f'u ma ko séparatistes du sud n'olu kɔni sɔnna ka kɛlɛkɛfɛnw bila k'o kɔni ye waleya ɲuman ye barisa sisan nɔ minnu yɛrɛ bɛ kɛlɛ la jamana kɔrɔyan fanfɛla fɛ n'a bɛ fɔ olu ma ko Houthis u na se ka u ɲɛsin olu yɛrɛ fana kɛlɛli ma walasa fɛn min ye bɛn ye o bɛ se ka segin u ka jamana kɔnɔ cogoya min na. Nin bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni walawali kɛnɛ kan bamanankan cɛɲi na ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka laseli kɛ aw ye
an bɛ duwawu de kɛ seli kɔni ɲɛkɔrɔla la yarabi ala ka laya sɔngɔ ka a nɔgɔya dutigi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye aw k'an bɛ sini inshallah